sibiri la otukalo kile fila samba fila muga ani turu foli be aw ye faw sigiyɔrɔ la amunu be kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Damnela kunungo utukalo kile folo anga jamana minisiri nyema koro Musa Mara ale wolele ko fe wulada fela wakati wula anga jamana procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité fe ayirala ka foko ale yere soro ko bana ni nyonche mina mana de dépôt koni daraka aka kiri ko nyo bela jaralen blale ndo ka septembre kalo nata o kile muga ani kono to makono. Jamana ministre de la défense générale du corps d'armée Sadio Kamara kasangani kunungo jumay utukalo kile folo ale koni ni cour supérieure de gendarmerie ma oluka promotion muga ani wololala mauka boli o lanyana maya mi yere koni kera caserne chef d'escadron bala kone o la falajeka olu feno promotion mi yere koni kumita ijo officier binani ani duru bonyanko mi yere la ma bisaba ani saba olu koni malien ye atobe olu koni bora jamana wera ni obe talike ikado kafo Niger jamana Burkina jamana ani Togo jamana fogata si ala Guinée Conakry o jamana o konima kasangani bole nunu yere koni nye major de promotion o koni me bola Guinée Conakry ni ale ye sous-lieutenant Mohamed Sande ye ale ga moyeni de koni kera 16,31 ye mi yere la mamindaloka ode alusini maigani ale fana ye lieutenant ye ale be gendarmerie nationale du Mali la aga moyeni kera 16,0 de ye ola sabana fana o koni ye malien fana ye mi yere koni na boli kene ka anga jamana ministre national défense ko nyoma akoni ye ni manunu fu kosobe wakakila ka femi ye courage chamando ula uka bara konnala kunafonia uye aira kafo kunungo juma utukalo kile folo anga jamana ministri nyema ko Dr Sugar Kokala Maiga ale fana koni tume sharia tigi uyere nyema mi nyere la akanga ta iyere nyefo wari kudo uyere ukunya olula kasangani nyefolu ye ablala kata akaso kunungo koni nga adna ke atina metuguni dona na tola abna ta iyere soro anga jamana procureur général yere nyekoro wala saka sekata nyefolu fana ke alibi o wari kudo ulu takabulula. Kunafonia charila kunungo sogomada fe anga jamana état-major chef général des armées koni fe ko fe mitenangu marabulo konnala anga fintigila kaw bina bamagachi wala tigila mauka embuscade do konnala nga kunafonia to labaw ye ayra ka fo anga fintigila kaw koni sebaga ya soro fe mi bamagachi wala tigila manunuka mina uye ta koni tuku ula ama fa alibi ala ka anga fintigila kaw fanga se ka anga jamana baski kasangani anga jamana gouvernement nyama aleka sinaboliye Japon jamana konna lani uye premier ministre Abdoulaye Maigai alini aga gouvernement ma chama feminye aye sinabolike kunungo ka taga ikadon ka fo Panasonic Energy ola minye société bayo ka baranya chino batterie lithium olu glani kunya oluma anga jamana ministre nyama ka o sinaboli yere koni obedo okumu kono oye akaka managai anga jamana kuranko o nyana bolila wala sa obeseka sabati chuko yamina bi sibiri utukalo kle fla akela bourse de travail konnala sestom ni oye Orange Mali aleka barakela koroye ni ublala ka bo baraw konnala ni ulu farla nyon kan ka keje kuluye ka uka ake unyini kada ka we ayira ka fokutu ka bara konnala kuntu ka ake ukono wo ublala amakeni sharia yi ore kama u farla nyon kan ka keje kulubaye bi sibiri uye kuna fondi la joro ke bourse de travail konnala wala sa ka sika uga dusuma kasaya anuka lanyini uka wele da kan ko blaka ta jamana nyama ulu koni yoro keren la jamana nyema général d'armée Assimi Goïta wala sanga sika familial chama soro okuma nuna anga sestom ka porte parole la meni oyo mati bagayoui ka ira opinion na ka foko Orange ma on sarade aye mo goto yonewni anye mo goto yonewni am mo be pega de malapi terroriste ya nga mo fla attaquer anga chauffeur fla attaquer kutuka baraka de konnala Fobi Orange ma kala do anyina ka benay uye Amadou Jakte attaqué Kuchala kaka pick up pinen nani bechi ka balkala foi ma boala uye Bokar Cissé attaqué Kay ka mobili mine ala ko Bokar Cissé mo do kungulo gelen do akunta fa ka mobili di ani aka chef me ñon fe ko ka mobili di utarana ka valzier
ka taa n'a ka téléphone ye wari fɛn fɛn kun b'a kun k'a bɛɛ bɔ a kun fo bi mɔgɔ si ma kala don ɲina ka bɛn n'o ye. Est ce que Orange kan ka anw sara nin na? Est ce que an ni nin ka kan an ka jamana kɔnɔ? An ye mun de kɛ an ka jamana kɔnɔ kojugu la ko an bɛ sara nin na? San 10 ni kɔ baara la entreprise ye o kana e kɛ i b'a fɔ k'e tɛ mɔgɔ ye. Bon bi nin kɛnɛ in kan an b'an ka autorité interpeller. An b'an ka autorité interpeller. An tɛ sigi bilen dɛ. Président de la République sigi banna. An tɛ sigi bilen. Président de la République de y'a jira son excellence le général d'armée Assimi Goïta ko ni dossier bɛ mɔgɔ min bolo n'i dalen don a la k'i ka taa n'a ye tribunal la ko ni ko bɛ bɔ a la ni ko tɛ bɔ a la k'an bɛ n'a ye. Président m'a f'i ye bi k'an ka dossier taara foyi ma bɔ a la foyi de ma bɔ an ka dossier la président. Donc o b'a jira an na k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de b'a fɛ k'e ka kumakan défier. Mɔgɔ dɔw de bɛ jamana kɔnɔ minnu b'a fɛ k'e ka kumakan défier. Président n'i y'a ye anw madalen don an tɛ ka wuli an tɛ ka manifestation kɛ parce que an bɛ Mali kura de kɔnɔ parce que an b'a basigi de ɲini jamana in kɔnɔ an bɛ basigi de nɔfɛ jamana in kɔnɔ o de la an bɛ k'an ka hakɛ ɲini sariya kɔnɔ mais an tɛ se k'a faamuya k'a fɔ an bɛ k'an ka hakɛ ɲini sariya kɔnɔ o waati kelen dɔw bɛ ka anw piétiner. Président n'a fɔra an muso bɛ bana an tɛ se k'u furakɛ an tɛ se k'an ka nasɔngɔ bɔ an tɛ se k'an denw balo n'an yɛrɛ banana an tɛ se k'an yɛrɛ furakɛ. Président an b'an ko min ka taa an jaabi n'an tɛ maliden ye a ka fɔ an ye. Mati Bagayoko ale tɛmɛlen kɔfɛ société civile fana tun bɛ kɛnɛ kan minnu yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ fara ni an ka cɛkɔrɔba ye Adama Kulibali an k'ale fana ka laseliw lamɛn. N y'a min fɔ tubabukan n bɛ se ka bamanankan la dɔɔni k'a fɔ ko kɛnɛ min n'an b'a kan nin ye dusumakasi kɛnɛ don weleweleda kɛnɛ don maaw de tɔɲɔna u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ u tɛ na jɔn fɛ u tɔɲɔna baarakɛda fɛ n'u ko ma ko Orange Mali maa ba kelen ɲɔgɔn de bɔnnen don ka baara la k'u bila dɛsɛ kɔnɔ k'u bila sɛgɛn kɔnɔ k'u bila deguw kɔnɔ u wulila ka yɔrɔ caman yaala ka se yɔrɔ caman ma u sera yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko k'u jo b'a la ni jo bɛ ko la o kɔrɔ ye i b'i lamɛn e jo bɛ ko la hali bi i b'i sigi nɔ la i jo bɛ ko la i bɛ kɔngɔ la i jo bɛ ko la i bɛ degun na o jo bɛ mun ɲa o tuma a sera ma a b'a dɔn k'a fɔ n fana ka baara y'o de ye koyi maa minnu ni se t'i ye u lamɛn u bɛ degun mun kɔnɔ k'o dɔn ka wuli k'a jɔ k'u kɛ kɛlɛkɛbere ye o de y'a se ma nka aw tun bɛ sira min kan ko ka bɔ ka taama wa ye sabali jamana bɛ da kun min na bi awa a ka ɲi an ka don sabali kɔnɔ a ka ɲi taama damaba an k'o dabila awa n'a sera ma kaban o tuma na a b'a welewelela ɲɛsin min ye an ka jamana ɲɛmaa ye denmisɛnnin don a y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ko ni kɛlɛ tiɲɛna ale bolo ko a tiɲɛni denmisɛnnin bɛɛ bolo o tuma a ɲɔgɔn denmisɛnnin de y'aw ye aw bɛ degun kɔnɔ bi a kana to kɛlɛ ka tiɲɛ aw bolo a ka wuli k'aw jɔ k'aw dɛmɛ k'aw lamɛn walasa min bɛ yɔrɔ min na a ka ɲɛfɔ o ka bɛɛ jo dɔ a ma a sera ministère la o ka jo b'a la inspecteur du travail o ka jo b'a la awa désolation du travail o ka jo b'a la n'a jo b'a la kaban o tuma na tɔ ye Assimi de ye sa welewelekan min bɛ se ka yan k'a ɲɛsin président ma a k'a jija a ka président kɔsɔn a ka jija denmisɛnya kɔsɔn a yɛrɛ ka kuma fɔlen kɔsɔn a ka délégation min n'a b'a bila waati in na a k'o lamɛn joona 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 a ka sigi joona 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 n'a kɛra maa min don a b'a ɲɛnabɔ o de b'an bolo ka kuma na ka lase aw ma an ka ala k'an bɛ sɔn aw ma. I jɔyɔrɔ ye jumɛn ye société civile kɔnɔna la? Je suis le président de la CARSOC, la coordination de la société civile du Mali. Merci beaucoup. Merci. Merci.
Kulikoro région kɔnɔna la a yirala k'a fɔ nin kalo saba laban yɛrɛ kɔni na denfili la warala kosɛbɛ ka d'a kan kalo saba laban kɔnɔna la a yirala k'a fɔ den 5 de lafilila Kulikoro région yɛrɛ o kɔnɔna la den minnu si bɛ a ta kalo 2 ka taa bila san 13 bɔɲanko i k'a dɔn k'a fɔ nin waleya ninnu yɛrɛ kɔni signalela Kulikoro marabolo min na o de bɛ tali kɛ Bananba Kati ani Joyila yɛrɛ kɔnɔna wuli kajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw ye a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu caman yɛrɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye den ninnu ladonni ani u tɔpɔtɔli musakaw ɲɛsiranya kama u masaw b'u bolo bɔ u kɔrɔ ka taa u lafili Juma utukalo kile fɔlɔ a kunnafoniyaw carila ka a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maya ni o bɛ dɔgɔ ko kui o marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sani kui ni o bɛ tomiya cercle kɔnɔna la ko kaba pɛrɛn kɔni jiginna o muso 2 yɛrɛ kɔni kan wa kunnafoniya kelenw ye a yira k'a fɔ ko ka kɔn o kunungo fana ta ɲɛ muso dɔ fana ni a den kaba pɛrɛn kɔni jigila olu fana kan ka u bɔnɛ u nin na ka sangani ni waleya ninnu kɛli ye kunnafoniya fosi yɛrɛ de ma se ka a yira k'a fɔ ko sababu min sera ka kɛ sababu min y'a to kaba pɛrɛn kɔni jigira ni muso kofɔlen kan min bɛ ka dugumɔgɔw yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ an b'a fɔ Ala ka hinɛ u la Kokan kibaru la meta Lagine Conakry san dama a bɛ o bɔ Lagine Conakry ji bɛ walakata yen nɔ kosɛbɛ min yɛrɛ la a bɛ jamanaden caman bila degun kɔnɔ maa caman bɛ bɔnɛ u nin na o de hukumu kelen kɔnɔna la ɲinan samiya fana a kɔni donna min na fɛn min ye inondation fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ Lagine Conakry jamana kɔnɔna la min bɛ ka dugudenw yɛrɛ kɔni kamana gan kosɛbɛ o kama u dusuma kasɛrɛn u bɛ weleweleda kan kɔni bila ka taa nka u ye a yira k'a fɔ ko u b'a ni weleweleda kan ninnu kɔnɔna ko jamana ɲɛmaaw kɔni tɛ ka u ka kumaw kan olu ta sɛbɛla ka a lamɛn u degunnen don u kamana gannen don ko u bɛ weleweleda kan bila jamana ɲɛmaaw ka kow taga cogoya falen ka fɛɛrɛ kɛ ji kan walakatali ninnu na walasa ka se ka dɔ bɔ a degun na ni o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ kɔlɔlɔw sɔrɔ a la an bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ ka na kunnafoniyaw datugu nin tɛ kunnafoniya duman ye fɛn min ye professeur Nci Idrissa Mariko min ye homme de lettres ba ye an ka jamana kɔnɔna la a y'i jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ an ka jamana littérature o koɲɛ olu la a kunnafoniyaw carila k'a fɔ kunungo juma utukalo tile fɔlɔ dabama ka wele sela professeur Nci Idrissa Mariko yɛrɛ o kɔni ma an b'a fɔ Ala ka saya kɛ professeur ma lafiya ye a y'a kɔ kiti min na Ala ko nɔgɔ Mali kunnafoni bolo sira lajɛbagaw ni ne bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛɛ don wɛrɛ